un balmo au balmakɛ do Amadou Bamian an b'a ɲini aw fɛ minnu ye mɔgɔ kura y'an ka chaîne kan ko abonné u ka video like pour que ka encourager ka yira an na ka fɔ an bɛ ka baara min kɛ baara in a bɛ ka diya aw ye a ka cloche de notification fana activer walasa ni video kura bilara toujours a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na parce que conseil caman de bɛ an bolo ka to ka u di an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira cogo min na ni commentaire fana bɛ min bolo an y'o de fɔ toujours a ko bila commentaire la bonya kɔnɔ donc an b'a jateminɛ parce que an bɛ yan fana pour que ka se ka bɛɛ de satisfait donc toujours a balimakɛ don bi an ka bɔli tɛmɛnen na an kumana jogo tan kan jogo min n'an bɛ se ka mɔgɔw dɔn mɔgɔ minnu n'u sewalen tɛ n'u yɛrɛ ka lahalaya ye an kumana o kan donc bi an bɛna kuma jogow kan jogo min n'a b'o ye mɔgɔw la mɔgɔ minnu n'u hakili sigilen don n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na les 10 traits de caractère d'une personne mature mɔgɔ min ni a basigilen don n'a hakili sigilen don donc an bɛna kuma o de kan bi video yɛrɛ nafa kama n b'a ɲini aw fɛ a ka to video daminɛ na f'a laban walasa ka se ka video nafa bɛɛ sɔrɔ parce que n'a ye video yɔrɔ dɔ lajɛ ou bien k'a tigɛ yɔrɔ dɔ la i bɛna ye k'a fɔ élément dɔw bɛ aw jɛ donc o bɛ faamuyali gɛlɛya ou bien o b'a to a tɛ video yɛrɛ bakuruba faamuya donc a ye to video daminɛ na f'a laban a nafa yɛrɛ kama donc an bɛna daminɛ an ka jogo fɔlɔ mɔgɔ la mɔgɔ min n'a basigilen don n'a hakili sigilen don o ye i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ n'a kelen don i bɛ taa a hakili sigilen sɔrɔ toujours a tigi ja tɛ wuli n'a kelen don a tigi tɛ gêné n'a kelen don i bɛ taa sɔrɔ a hakili basigilen don wa toujours a b'a yɛrɛ cogoya la n'a kelen don parce que a dalen don a yɛrɛ la a bɛ se k'i yɛrɛ bɔ a hakilinaw bolo a bɛ se ka hakilina ɲuman ta o wagatiw kɔnɔ donc i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ hakili sigilen don quoi n'a kelen don donc o ye jogo fɔlɔ ye jogo filanan i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ hali n'a ni mɔgɔ min tɛ hakilina kelen o tɛ kɛ barrière ye ale ni o tigilamɔgɔ cɛ donc a b'o tigilamɔgɔ faamuya a n'o tigilamɔgɔ b'u ka adamadenya kɛ o kan bonya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni lagosi ye ka sɔrɔ a ma essayer k'a ka hakilina fana imposer o tigi kan parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen ni n'olu tɛ hakilina kelen i n'u ti ɲɛ kelen filanan i bɛ taa sɔrɔ toujours olu b'a laɲini de ko fo olu ka bila ka miiri i b'a fɔ olu bɛ miiri cogo min na donc i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ min n'a hakili sigilen don n'a basigilen don o tɛ problème ye ale bolo a bɛ bɛɛ bonya i taabolo kan a bɛ bɛɛ bonya i hakilina kan donc ani mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ se ka jɛ kɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ min ka gɛlɛn a tigilamɔgɔ ma i k'a bonya ni a taabolo i k'a bonya n'a hakilina ye a fana b'i bonya ni taabolo ye a fana b'i bonya ni hakilina ye donc o ye jogo filanan ye min bɛ se ka ye mɔgɔ la mɔgɔ min n'a basigilen don n'a hakili sigilen don jogo sabanan i bɛ taa sɔrɔ indépendance émotionnelle bɛ a tigi la o ye jumɛn ye a tigilamɔgɔ a t'a ka ko kɛ ko parce que ko dɔ kɛra ou bien kuma dɔ fɔra a t'a taabolo yɛlɛma ko parce que dɔ taabolo ye nin ou bien ko parce que dɔ ye kuma dɔ fɔ ou bien dɔ nana ni miirina dɔ a ye ale n'a hakilinaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ a hakili sigilen don n'a hakilina ye a dalen don a yɛrɛ hakilinaw la a bɛ baara k'o cadre de kɔnɔ n'i nana ni ko ye ko min ni o n'a taabolo bɛ taa a b'o minɛ n'a bolo fila ye n'i nana ni ko ye fana ko min n'a taabolo tɛ taa donc a b'a yirala k'a fɔ nin ne taabolo tɛ kelen ye donc a b'o kɛ o yirala bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ ka sɔrɔ a ma don i gasi la a ma essayer ka a degi ka ko kɛ min bɛ digi i la donc o tigilamɔgɔ i bɛna ye toujours a hakilinaw a jan b'u la kosɛbɛ a bɛ baara kɛ a yɛrɛ hakilina cadre kɔnɔ toujours a t'a essayer k'a fɔ dɔrɔn ko mɔgɔ dɔ nana ni ko dɔ ye ou bien dɔ nana ni kumakan dɔ ye k'o bɛ se ka a bɔ a taabolo la ayi i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔ tɛ donc o fana ye jogo ye jogo min n'an bɛ se k'o remarquer mɔgɔ la mɔgɔ min n'a basigilen don n'a hakili sigilen don donc a naaninan i b'a ye a bɛ mɔgɔ bɛɛ minɛ cogo kelen na ka bɛɛ minɛ cogo kelen na o ye jumɛn ye n'i ye bonya ta k'a sɛgɛrɛ
fana bi i bonya ni ma bonya ta k'a sɛgɛrɛ a b'i minɛ o cogo kelen na mais k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw de fusaya ni ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko nin de nin jɔyɔrɔ de bɛ nin tigi la ou bien nin se de bɛ nin tigi o kama k'a bɛ ɲɛnawoloma kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye o t'a tigi jogo la a tigi kɔni bɛɛ de adamaden a bolo a bɛ bɛɛ bonya i cogoya bolo e minɛ cogo ale bolo bɛ dépend e yɛrɛ bɛ n'i comporter ale ma cogo min na donc o fana ye jogo ye jogo min n'an bɛ se k'a ye mɔgɔ la mɔgɔ min n'a hakili sigilen don n'a basigilen don donc a duurunan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ ale kan ka jɔda o jɔda fa a b'o fa o bɛ kɛ ɲɛ o ɲɛ ma a b'o kɛ n'an b'a fɔ o ma nanzarakan na assumer ses responsabilités i b'a ye toujours a ti boli a ka responsabilité ɲɛ n'ale kan ka min kɛ a b'o kɛ o bɛ kɛ ɲɛ o ɲɛ ma a b'o kɛ mais k'a fɔ dɔrɔn ko degun nana n ka responsabilité ye nin ye n b'o bila ou bien n b'a to yen ko mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ parce que ni n m'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ i b'a ye o t'a tigi taabolo la a tigi taabolo bɛ kɛ de n'ale kan ka min kɛ a b'o kɛ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ donc o fana ye jogo ye jogo min n'an bɛ se k'a ye mɔgɔ la mɔgɔ min n'a hakili sigilen don n'a basigilen don a wɔɔrɔnan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ mɔgɔ ladiri don n'a bɛ f'o ma nanzarakan na honnêteté i bɛ taa sɔrɔ a tigi mɔgɔ ladiri don mɔgɔ ladiri don cogo di a tilennen don a janb'a kumakan na ni i ye ko ta k'a sɛgɛrɛ n'a bɛ se ka min kɛ a b'o fɔ i ye a b'o yira i la n'a tɛ se ka min kɛ a b'o o fana yira i la parce que olu bolo i ka ban o ka fisa janfa ye bamananw yɛrɛ ko ten ko ban ka fisa janfa ye donc i b'a ye tigilamɔgɔ toujours ni ko min tɛ bɛn a ma a t'a kɛ ni musala ye a b'a yira la k'a fɔ vraiment nin tɛ ne taabolo ye o ye tilennenya de ye o ni fɛn min fana n'a bɛ se ka min kɛ a b'a kɛ a t'a kɛ ni nata ye a t'a kɛ ni fɛn foyi ye donc o jogo an bɛ se k'o jateminɛ mɔgɔ la mɔgɔ min n'a basigilen don n'a hakili sigilen don a wolonfilanan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a ka kumaw basigilen don kosɛbɛ n'a bɛ kuma na i b'a ye bɛɛ b'a lamɛn parce que mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ a tɛ i yɛrɛ bila kuma lankolon fɔ la a b'a kuma ko dɔn a b'a kuma yɔrɔ dɔn donc o ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni aw y'o jogoya la a k'a dɔn k'a fɔ o ye jogo min n'a b'a yira k'a fɔ a tigi a hakili sigilen don a tigilamɔgɔ basigilen don n'a ma kuma min ma sara la i b'a ye a tigilamɔgɔ t'a da don o la nka n'aw ye min sara la a hakilina ye min ye a t'a hakilina fɔ fana k'o ka diya dɔ ye ale kɔni yɛrɛ fɛ min ye ɲuman ye min ye tiɲɛ ye a bɛ baara kɛ o de kan a b'o hakilina de di donc a b'o jogo ye mɔgɔ la mɔgɔ min n'an bɛ se k'a fɔ ko a tigilamɔgɔ hakili sigilen don donc a seeginan aw bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a bɛ lamɛnni kɛ kosɛbɛ a bɛ lamɛnni kɛ a ka kuma man ca bamananw ko ten ko ala ye ɲɛ fila di an ma ka tulo fila di an ma ka da kɛ kelen o ma kɛ gansan ɲɛ fila di kun ye i ka filɛli kɛ kosɛbɛ yanni i ka kuma tulo fila di kun fana de ye i ka lamɛnni kɛ kosɛbɛ yanni i ka kuma parce que ni kuma n'a taara ka ban a taalen o ye donc a tigilamɔgɔ i b'a ye a bɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ a bɛ filɛli kɛ a bɛ lamɛnni fana kɛ kosɛbɛ pour que k'a dɔn a kan ka min fɔ a kan ka min kɛ donc a b'o fana jateminɛ a tigilamɔgɔ la ni o jogo ye mɔgɔ min na a k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ don mɔgɔ min n'a hakili sigilen don mɔgɔ min n'a basigilen don donc a kɔnɔntɔnnan a bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a ti accrocher fɛn na k'i accrocher fɛn na o ye jumɛn ye bamanankan na k'i nɔrɔ fɛn na i n'a fɔ sisan fɛn dɔ de ka kɛ sisan par exemple taabolo k'a fɔ ko ne taabolo de ye nin ɲuman don juguman don ale t'o jateminɛ k'i accrocher o la ne taabolo de nin ou bien n ka mɔgɔ dɔ o taabolo de ye nin k'i accrocher o la n t'a bila hali ni ye tiɲɛ dɔn i b'a ye o t'a tigilamɔgɔ la a tigilamɔgɔ i bɛ se k'a ye fɛnw na fɛn min n'a t'a ko tiɲɛ dɔn nka n'a y'a ko tiɲɛ dɔn don o don i bɛna ye a accrochelen kun bɛ fɛn min na a b'o bila a bɛ a essayer ka avancer a b'a essayer ka yɛlɛma donc mɔgɔ min n'a hakili sigilen don
a bɛ se ka o fana jateminɛ a tigilamɔgɔ jogo la, a t'a accroché fɛn na, ale kɔni bɛ toujours a bɛ ɲinini de kɛ, a bɛ information ɲini pour que k'a dɔn ko min ka ɲi ko min man ɲi, ka se ka olu bɔ ɲɔgɔn na. N'a y'o dɔn k'o bɔ ɲɔgɔn na fana, a b'a essayer k'a ka ko kɛtaw an'a ka fɔtaw yɛlɛma ka bɛn ni o ye. Donc o fana ye jogoya bɛ se ka min jateminɛ mɔgɔ la, mɔgɔ min n'a hakili sigilen don. Donc a taanan sisan i bɛna ye a tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ, parce que i t'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ boli mɔgɔw nɔfɛ. Mun b'o kɛ? Mɔgɔ n'i ma da i yɛrɛ la i bɛ boli i mɔgɔɲɔgɔn nɔfɛ, mais i bɛna ye mɔgɔ min n'a hakili sigilen don, n'a basigilen don, a tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ, parce que ale dalen don a yɛrɛ la. Hadamadenya bonya kama a bɛ se ka tugu i nɔfɛ, mais o t'a yira k'a fɔ a bɛ boli i nɔfɛ. I bɛna ye n'i ye taabolo ta k'a sɛgɛrɛ, taabolo min n'o bɛ se ka kɛ lagosi jɔnmaya ye a bolo, a tigilamɔgɔ a b'a yɛrɛ ɲini. Donc o fana ye jogo ye, jogo min n'a bɛ se k'a ye mɔgɔ la, mɔgɔ min n'a hakili sigilen don, n'a basigilen don. Donc ninnu tun ye jogo ye, jogo min ni an bɛ se ka u jateminɛ mɔgɔw la, mɔgɔ minnu basigilen don. Toujours n b'o de fɔ, an kɔni y'a résumé k'a kɛ 10 ye, nka a bɛ se ka caya ni o ye, parce que diɲɛlatigɛ la bɛɛ ni hakilina don. Donc o tɛ k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen dan de ye 10 ye, a bɛ se ka caya n'o ye, nka anw de kɔni an t'a résumé hakili bakurubaya la k'a kɛ 10 ye. Donc o de ye nin a faamuko ɲuman n b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ, Ala ka faamuko ɲuman d'an ma. Toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiya, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.